jamana ye jamakuluba de farale ɲɔgɔn kan minnu ye hakilina kelen kunkilenna kelen wa o hamina ye o jamana min u jɛlen do o la o ka se ka taga ɲɛfɛ ala ka mariba garijɛgɛ don denw na minnu bɛ a laɲini k'a la taa ɲɛfɛ an bɛ aw fo ka aw waleɲuman dɔn aw ka danaya la ka ɲɛsin groupe renouveau ka kunnafoni carisiraw kan walasa ka aw kunnafoni kɛrɛnkɛrɛnnenya la min bɛ kɛ sibiri o sibiri ni kunnafonidilaw dama bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ a kumaso kɔnɔ ka se ka baro kɛ jamana kunkankow kan anw y'a tɔgɔ da ko 7 sur 7 ka sababu kɛ dɔgɔkun kɔnɔ kunnafoni minnu ni olu bɛ bɔ ka bin an b'olu bɛɛ dala salon k'a la girimanbaw ta ka an da don olu ni ɲɔgɔn cɛ o la i n'a fɔ dɔgɔkun tɔw bi kunnafoni kologirinw ye minnu ye o ye ka fɔ sinikɔrɔ a dɔgɔ duman ye o ye min ye CEDEAO ye o maa ɲɛmaw olu kan ka fara ɲɔgɔn kan kɛ ka hakilina miiri kɛ Mali kunkanko ani Laginɛ kunkanko kan an bɛna an nɛn don ni ɲɔgɔn cɛ ka kɔn o baara ɲɛ an bɛ se k'an jigi da mun kan yalima Mali na bɔ a bɔda ɲuman fɛ wa ka sababu kɛ u tun ye ɲangini bere kun fɔlɔ dɔ bɔ nka ɲangini bere kun filanan min ni bɛɛ bɛ siran o ɲɛ o ye k'a fɔ ko ka karanga daw suwa a ɲɛ o ko bɛna kɛ cogo di an bɛna an nɛn don o ni ɲɔgɔn cɛ n'an bɔra yen nɔ nin dɔgɔkun in kɔnɔ mankan cayara ko dɔ kun kan o bɛ tali kɛ ko kumakan dɔ o folofolola bɔlɔlɔw sanfɛ kumakan min ni a bɔlen bɛ maa kan fɛ ni o ye Umar Mariko ye n'o ye parti sɛdi ɲɛmaa ye ale ni maa fila wɛrɛ olu yɛrɛ sɔrɔ kogoba naani ni ɲɔgɔn cɛ an bɛna an nɛn don nin kuma in na ka sababu kɛ o tɛ audio fɔlɔ ye premier ministre yɛrɛ fana ni ale kumakan tun bɛ bɔlɔlɔ sanfɛ dɔgɔkun tɛmɛnen an ye an nɛn don la n'an bɔr'o la affaire Bakari Togola min ni an kun y'a fɔ dɔgɔkun tɛmɛnen yan nɔ k'a fɔ ko in kɛra cogo min k'a fɔ ko a ma faamu ten kosɛbɛ ministre min n'o ɲɛsinnen bɛ kiiriko ma ale ye kunkan gosi k'a fɔ ko ale ma jɛn n'a ye wa k'u ka sɛgɛsɛgɛli jɛkulu sigi ninnu babu ninnu bɛɛ lajɛlen ka se k'olu batiri an ka maa welelenw Boubacar Payitawo ka bɔ journal aujourd'hui ani radio Rampart la Payitawo i ni ɲankuma kaba i ni ɲankuma n b'i fo foli diyara n ye mɔgɔ bɛ k'an lamɛn nin wagati nin na ani mɔgɔ bɛ k'an filɛ renouveau ka teleso bɛɛ lajɛlen sanfɛ n bɛ bɛɛ lajɛlen fo o tɛmɛnen kɔfɛ n bɛ yɛrɛ fo n tɛ sɛgɛn o foli la parce que a ma nɔgɔn kuma bɛɛ ka mɔgɔw wele ka na kuma Maliko kan n ko débatteur Kamara ABC ko Jalo hali n'an tɛ kungilan tile kuma bɛ nka an y'o y'an tɛ minnu don ɲɔgɔn ayiwa n bɛ bɛɛ lajɛlen fo foli diyara u ye Ami Baba Cissé Le Figaro maa ɲɛmaaba don Radio Sahel maa ɲɛmaa don ABC i ni ɲankuma kaba i ni sɔgɔma a diyara n ye n bɛ bɛɛ lajɛlen fo d'abord n bɛ Basaraw fo parce que apparemment a man kɛnɛ Basaraw man kɛnɛ dɔɔni n t'a dɔn bana min b'a la non mura tun b'a la a yɛlɛmara ka kɛ sumaya ye dɔɔni en tout cas n b'a fɔ ko ala ka kɛnɛya di ala ka nɔgɔya kɛ voilà n bɛ n kɔrɔw fo ka bɛɛ lajɛlen fo a kɛra tele fila ye mais je pense que an ye ɲɔgɔn sɔrɔ ka ayiwa voilà an b'i fo Sori Ibrahim Diallo ka bɔ Renouveau FM na kɔrɔ i ni sɔgɔma kaba an b'i fo foli diyara n ye minnu bɛ ka an filɛ sanga in kɔnɔ Mali kɔnɔ Mali kɔ kan k'u bɛɛ lajɛlen fo an baarakɛɲɔgɔn minnu fana bɛ kɛnɛ kɔnɔ ka foli kɛ u bɛɛ lajɛlen ye ka dugawu don kɛ jamana in ye ka dugawu don kɛ an ka mafatulenw bɛɛ lajɛlen ye ani minnu joginnen don ko ala ka bana segin kɔ minnu fatulen don ala k'u dayɔrɔ nɛɛma ala ka jamana in basigi o ye an donkan ye o donkan ka ɲi Musa Sayon Kamara bɛ baara kɛ journal l'Indépendant na nin ye an dɔgɔnin siɲɛ fɔlɔ ye an ka kɛnɛ kan Musa i ni ɲankuma ni sɔgɔma Isa baasi t'i la tɔɔrɔ si tɛ n na an ka foli b'i ye kosɛbɛ a diyara n ye an ka foli bɛ lamɛnbaga ani lajɛbaga bɛɛ lajɛlen a diyara u bɛɛ lajɛlen merci bien an bɛ foli kɛrɛnkɛrɛnnen bila ka taa radio 1 o lamɛnbaaw bɛɛ lajɛlen ma min ye Tomiya marabolo kɔnɔna la a ɲɛmaaba ko u bɛ ka an sɔrɔ nin wagati la Siriman Kulubali an bɛ olu bɛɛ lajɛlen fo kɛrɛnkɛrɛnnenya la n y'a fɔ k'a fɔ ko an ka bakurubaw ye minnu ye nka yanni an ka don o kɔnɔ an b'a dɔn k'a fɔ dɔgɔkun in kɔnɔ fagali juguba min ni o kɛra Banjangara kɛrɛnkɛrɛnnenya sango an y'a fɔ yan dɔgɔkun tɛmɛnen ko waleya min kɛra an b'a kɔn bi an b'a kɔn sini wa polémique man ka kɛ nin suguyaw la an bɛ jamana baw dɔn cogo min ni nin ɲɔgɔnnaw kɛra mɔgɔw bɛ union sacrée de kɛ autour ka se ka solution sɔrɔ ni ɲɔgɔnnaw kana kɛ an b'a dɔn k'a fɔ désobéissance civile ko kumaw ni fɛnw kun b'a la nka fura sɔrɔ olu la ka sɔrɔ kɛ ministre taara an tɛ polémique k'a kan an bɛ dugawu don kɛ minnu taɲana ala ka lahara sɔn sumaw ye minnu yɛrɛ banalen don jamana ka fɛɛrɛ kɛ ka se ka degun kana kɛ fila ye o kan ka sɔrɔ kɛ mɔgɔw don seba tɛ minnu ye jamana k'u ka furakɛliw ta en charge walasa u ka lafiya joona joona an bɛ o dugawu don kɛ ayiwa an ka bakuruba ye min ye o ye ka fɔ sommet CEDEAO sigi kɛlen don ko o makɔnɔ sini kari yɛrɛ min na Mali bɛna a dɔn latigɛ taabolo ye min ye Boubacar Payitawo an bɛ se k'an sigi ni mun
Bon, kaba ne kɔni bolo an bɛ se k'an sigi ni min ye parce que u ka sommet laban ni bi cɛ bon Mali ma évolution ba kɛ o a position politique parce que ko ka calendrier de di élection calendrier an bɛ kalafiliw kɛ nin wagati bon jusqu'à preuve du contraire ne ma o calendrier c'est très normal parce que n'i y'a jateminɛ kuma dɔ la an bɛ dimi an bɛ fɛn mais c'est très normal n'i bɛ jɛkulu kɔnɔ sariya de bɛ jɛkulu la o sariyaw bɛ boli kan maintenant anw bɛ taa ni ka segin min na ka taa delili ni fɛnw na moi je pense que ko ka calendrier de bɔ. mais mɔgɔw ko k'a bila job ye munumunu caya ni dɔgɔkun in. oui munumunu cayali tɛ o a fɔra ko ka calendrier de bɔ c'est-à-dire sur le plan politique évolution jumɛn kɛra o tɛ juguya kan ye o évolution ma kɛ o sommet laban ni bi cɛ n'u ye lisiw bɔ ko o mɔgɔw tɛ voyager a don ta bɔ tan an bɛɛ bɔr'o kalama mais o don ni bi cɛ politiquement qu'est-ce qui a changé moi j'ai pas vu au moins peut-être u tun bɛ se ka hali a fɔ an ye k'a fɔ bon calendrier ko ka calendrier de publier maintenant ni calendrier publié la ni aw yɛrɛ n'u yɛrɛ jamana marabaaw y'a signé k'a fɔ kalafili c'est intenable en février maintenant u ka calendrier bɔ hali ni u yɛrɛ b'u ka délai fara kan u k'o fara kan qui t'a la donc maintenant bi ou bien sini o de tun bɛ taa ka taa o yira bon a ko calendrier filɛ an bɛ fɛ ka nin élection kɛ nin wagati min. ɲɛmɔgɔ ko olu bɛ fɛ ka calendrier bɔ à partir de assise o min ka dayɛlɛ. bon o assise min o yɛrɛ fɛnɛ olu yɛrɛ de y'a reporté o. C'est cette question que je me pose. Maintenant, bon, à reporter le hali pour chaman ni fond mais il faut qu'on soit très clair. C'est-à-dire que fin fladi ibeka kume fangala ulika jodo de kera ku ibeka ka fangabla mais ulika jo kono la mogo do fene ibeka kanumago ko ibeka ti fangabla a ñon présenter benika famia benika tien maintenant ni o ibeka bina mogo munu ko na soutenir ka ñon présenter o fallait me ka fo changement be ka fo olu tɛ se ka don au changement kɔnɔ c'est impossible non c'est impossible o tɛ se ka kɛ o même Dieu ne fait pas l'unanimité maintenant si on veut avancer on avance si on veut pas avancer maintenant ça olu c'est des forces hostiles au changement aujourd'hui en fleuron c'est comme hier pas forcément olu non pas forcément oui parce que olu il est quand même bi domina sɔgɔma olu ka ɲɔgɔn présenter maintenant olu tɛ se ka fara dynamique kura kan ko an ka taa o falen donc e bolo an ka taa k'o to wa oui non mais o tɛ se ka ɲa o a tɛ se ka kɛ o c'est impossible donc ils vont pas venir maintenant pourquoi parce que dans la vie il faut savoir faire un choix c'est extrêmement important mais maintenant an bɛ ko baratu ka tugutugu ka baribari ka na n'a ye dɔrɔn faire semblant non c'est-à-dire que bɛɛ ka kan choisi mais a tora min ta la olu bolo Maliko ye min ye a bɛ to ten de maintenant ɲa ma ɲa dɔɔni fana b'o juger n'a dilan a bɛ kɛ ten. an bɛ se k'an sigi mun kan. Bon, n'était à la ko donné parce que mais il y a déjà bon, OK. Ni a ni ngoyoro la. Moi je vais dire que abison que gélaya parce que bon, né information mun soro ko ne Abdoulaye Diop c'est vrai il est parti voir le président ghanéen. Atara Goodluck fana fait. Wa atise kata ategela ngolo quoi. Abiseka que le gouvernement malien sebenike kata duma tuguni pour peut-être explication word de jusqu'à présent. Mais ou be mi no tigi ou agenda. Ne be go de fo hanno kerati ça. Est-ce que le gouvernement a communiqué boka foko aller agenda di. C'est comme la dernière fois moi antum air de la ka fo que décryptage là iko quitte ce ka foko papier ma blakata. Et c'est d'ailleurs que réunion c'est un fait de où ya foko gouvernement malien papier blakata ka foko lutte kala. Abiseka que on est dans la même dynamique. Abiseka que papier d'autre. Il y a une chinique qui va sur la chinique agenda ne ko hakilla la je peut tati il ne peut pas aller les mêmes vides comme ça ka tisi donc comment faut c'est que papier de tar mais au te faut peut-être robina faut kene kande entre les chefs d'état ouais faut les peut-être boraga mou faut 600 parce que ORD a qui en tête avancer oui parce que quand aboraga faut c'est encore les forces du changement Shogel tout le discours de tenue Shogel même était avec Ibeka Muntaga était avec Ibeka Chama les Assimila étaient avec Ibeka ils étaient dans le commandement donc nous chite c'est qu'il faut que lui et moi croire. Mais ni fait que de là c'est ça mais dans le CNT il y a des gens de Ibeka a chama ntira mo chama to fo mais mo chama be CNT kono bi munu tuye Ibeka ka fanga bay aujourd'hui mo be tegere fo ko adema beka na assise là mais l'adema c'est l'un des partis de Ibeka donc au té quoi là où on est je pense que mo ka fara nyonka mais a té ka nye quoi c'est là où beka mu fo mo chama be ko do fo munu beka fo coup d'état il y a même des gens clairement munu ko coup d'état les Oumana Sako ulu ko coup d'état parce que mo manganga fait nous la fara nyonka n'a fera ko élection tsegake ko assise de bina au déterminé ah oui c'est bien que déjà kafo vous avez déjà tranché la question il y a 18 mois
les 18 mois, non, n'a fort ko assise de bina élection déterminée. Moi, il faut aussi dans un discours là, ko assise c'est qu'il faut élection gake. J'ai entendu quelqu'un dire M5 là, bitard de là qu'il faut. Oh, ni assise au fond. Février, le 27 février, c'est quasiment. Voilà. Donc, n'ambara be koina quoi. Moi, je pense que déjà il y a un problème. Aujourd'hui, je peux dire que en ICDAO est sur contrairement à certaines forces politiques, parce qu'en Ghana on est quoi. Il y a des forces politiques ici, moi, que nous minimiser la CODEM, les RPM, les c'est des gens, ils étaient avec Ibeka comme beaucoup de partis. Mais il y a avec bloqué. Aujourd'hui là, il y a un problème. J'ai même vu la SEMA, ce qui est encore plus grave. Parce que le groupe armé nous fait un boira c'est un connu fin boira là, que ça ne les engage pas. Ça c'est un autre problème. On sait que c'est des gens peut-être qui ont des rapports, la SEMA par exemple a des rapports avec la France. Et puis Oubeka Djoro, ou Akokor Kumala. Certains même sont en train d'aller aux assises. J'ai vu le communiqué du FAD. Même l'ADEMA, donc à quoi c'est un peu mais est-ce que moi c'est pour opportunité sur un fort ni bangatati ne peut pas problème est humain c'est la solution par exemple Nico ko c'est là si moi ko mais ni grief ou boulot est-ce que il serait pas mieux kata kapmafo non bon ce n'est pas la première fois c'est là ce matin même dans les assises mais comme nous boire je pense que certaines choses où accepté mais le problème c'est quoi d'autres fait que y a quelqu'un pour plusieurs raisons parce que en Amérique chaira quoi ça les assises ont été reportées depuis combien de fois? Comment Chaman donne la mine que moi au rassuré. Mais maintenant, ne boit encore au ça. Certains partis là, peut-être assimi même du siècle, ou peut-être d'ici le 30, d'ici le 29, peut-être que mon Chaman que position peut se changer. Parce que Agnébal, par exemple, Semas aussi coûte ça. Ça aussi c'est un problème. Et on sait que Semas, à Manaké Choko Biko Bala, ou te voulez que décision tâtée ou qu'on fait. Parce que je ne peux pas comprendre que Shogel Min Touyen M5 Niemaye, a te fouille que ça dit quoi à l'époque. Comment tu peux être premier aujourd'hui là, Black c'est des choses, quoi. C'est des erreurs qu'il ne faut pas commettre. De là qu'il faut. Boubé a commis des erreurs, c'est ce qui a fait que ça a été facile de le chasser. Shogel est venu dans la même dynamique. Moi, dans la rue là, il y a des gens de là qu'il faut qui sont convaincus. Nous va soutenir, mais ils ne seront pas la solution. Donc il faut mettre les forces ensemble et puis Amseka faut. Sur Ibrahim Diallo, Amseka du maintenant, CDAO qui a semé là. Si j'ai rassurons le peuple malien. En cas de loi mon bambou en tant qu'actement on fait des cabas en bec à sramier et qu'à introduction à la frontière ou d'être frontière d'être en cas de loi ben en boulot tiens des wagati des toko tiens sorry maintenant les cabas kana kuma tegenao parce que il faut que en cas comment la clé il faut que frontière d'être ou frontière d'être en signoui Malien coup signoui. Mais au-delà de non, mais c'est pour rassurer le peuple malien qu'a fait Jorona Mimbe Anna, c'est bien de Brabrali Jondi là. Brabrali Jondi do. Angakma la clé n'ambekma. Mais à tout cas c'est bien froid au Konawa. Kaba. On est Jamana ni. Ne beka me fina. C'est bien ore ali anka mgo kemeni mgo bina ni konotomi ni c'est bien que le mec a sanction bloquant. Ou sanction tatoko te c'est bien serait reconnu. Wore kera violation de flow. C'est là où beka kewole fin ta kanyasi malima a bébé ka ke francica la ligne de kono a baisse en sosodi et le peuple malien a compris ça aujourd'hui kaba donc faitao koko Ablaye Diop be de Lila nous sommes un peuple souverain kaba au courage du mai imana me sidewe ma demado nyanki ka d'autres c'est parce qu'ils savent que jamana do de bi sidewe ore makobe malila au-delà, le ministre des Affaires étrangères ou européen pour que nous bekumaïwa kene anye ou kam rosso au moins ou nous ne se kasika foke. Ablaye Diop a tête de l'île de Kaba c'est des sanctions avec mina avec bolbon minke avec a wulede akana mumbe owe munke sanctions intellectuelles kana blabila Kaba hagli jigi none Mali gafe de ti sommet mais sanction avant que sommet kake Mali est papier de ti kata fouina kala flimi ni au balane bama anka jateula Mali bel halamina ketoko te kala flina ou de kuma ire ben noya donc anticipe kake non o e kuma noya sire bulo non parce que airalu lawo Mali on ka position Mali ka position flé kala flit c'est capté o ma cité parti politique ou là politicien ou là il be boro mina i wulo dugu mo dugu la ki be se ka ta campagne ke munu be ka kalafili kama fo
ka sababu kɛ jamana yɛrɛ mais kaba mena le o c'est à dire que fɛn dɔ de bɛ yen assise ni kalafili tɛ kelen assise ye sigi ka mais a bɛɛ tɛ jama fara ɲɔgɔn kan non mais kaba gɛlɛya de bɛ jamana kɔnɔ ni gɛlɛya bɛ jamana kɔnɔ fasodenw tɛ ka ɲɔgɔn faamu a ye na an ka sigi an ka kuma ani kalafili olu tɛ kelen o nin tɛ politiki ye o sigi ka fɔ parce que gɛlɛya bɛ jamana kɔnɔ a ye na an ka sigi ka fɔ kɛ fura bɛ se ka sɔrɔ ni sigi ka fɔ in na cogo jumɛn gɛlɛya minnu bɛ yen fura bɛ se ka sɔrɔ cogo munna kalata ni sigi ka fɔ bɛ don donc sisan ne bɛ ka min fɔ kalata ni sigi ka fɔ o de u tɛ ɲɔgɔn yɛrɛ la parce que an bɛna bɛn min kan an bɛna bɛn min kan gouvernement de y'o fɔ gouvernement ko sigi ka fɔ de bɛna kalata déterminer munna o bɛ kɛ mais o bɛ kɛ parce que an y'a yira dɔw yɛrɛ b'a fɔ ko jamanadenw de ye coup d'état k'u placer là wa kaba a ye kuma la kelen il faut s'assumer quand même non mais je crois que disposition minnu bɛ ka taa ni assumeli tɛ tɛmɛ nin kan o a ye na an ka sigi an ka kuma ka ballon bila jamanadenw senkɔrɔ ballon tɛ jamana kɔnɔdenw de mana bɛn min kan jamana bɛɛ tɛ a bolo de la président y'a fɔ ka discours la o ni sigi ka fɔ yen maa o maa n'i mana kaba i bɛ nimisa Mali ko de la parce que Mali tatɔ filɛ sira ɲuman de kan nin Musa Sayo sommet sigi kelen don k'an makɔnɔ wa bɛɛ sirannen don e bolo a kuncɛ ko bɛ ɲa wa bon ne kɔni sommet min bɛ nalen n'a bɛna dayɛlɛ sini ne kɔni ɲɛ bɛ scénario 3 ɲɔgɔnna de la min bɛ se ka dessiner parce que o ka décision laban kɔrɔlen scénario fɔlɔ la u bɛ se k'u maintenir c'est-à-dire ka to o statu quo la pour l'instant ka temps dɔɔni jate ka sanction to mɔgɔ 140 k'a to la fɔlɔ ka jate minɛ ka wagati dɔɔni di o ye scénario fɔlɔ ye scénario filanan ye jumɛn ye u bɛ se ka sanction durci sanction minnu tar'u fɛ u bɛ se ka dɔ fara o kan a scénario sabanan bɛ kɛ jumɛn ye u bɛ se ka dɔ fara transition wagati u bɛ se ka acter u bɛ se ka sɔn a ma ça c'est les 3 scénarios ne ɲɛ bɛ min na donc enjeu min yɛrɛ bɛ yen kosɛbɛ o ye prorogation de la transition wɔrɔ in de est ce que u bɛna sɔn o ma walima u tɛna sɔn o ma o yɔrɔ la an bɛ se ka min fɔ CEDEAO ɲɛmɔgɔ ani hali jamana kɔnɔ i b'a ye mɔgɔw mago bɛ min na o ye argument de ye ka argument yira minnu b'a yira k'a fɔ an bɛ fɛ ka transition proroger ka tila ka garantie di an tɛna bɔ nin wagati kɔnɔ c'est pourquoi CEDEAO ɲɛmɔgɔw b'a ɲini aw na ni calendrier ye calendrier kɔrɔ tɛ k'a fɔ ko a ye na ni calendrier tɛ parce que o ka d'an ye parce qu'ils veulent en fonction du calendrier u bɛna dɔn transition bɛ ban nin wagati in na parce que olu tɛ fɛ mais ɲɛmɔgɔw fana bannen don o ma oui u bannen don o ma parce que olu fana tɛ se ka wuli nin wagati in na ten parce que k'u bɛ fɛ k'u k'a bɔ assise kɔnɔ n'u wulila ten fana sisan ka tila k'a fɔ k'u bɛ taa chronogramme wɛrɛ di o bɛ problème wɛrɛ créer à l'interne donc pour éviter ça ils préfèrent ka taa assise la ka fɛrɛ ka kuma ni CEDEAO ɲɛmɔgɔ ye c'est pourquoi Ablaye Diop ale bɛ voyage la nin wagati na ka taa Ghana ka sɔrɔ ka tila a bɔra Côte d'Ivoire fɛnɛ kunun ka tila ka kuma ni Goodluck Jonathan ani commission CEDEAO président donc o kuma nin kɔnɔna na a y'a essayer ka jamana ka olu la rassurer mais hali ni i y'a n'an bɛ se k'a fɔ toujours a ma se k'u convaincre parce que olu mago bɛ toujours calendrier de la sinon a ye point mun kɛra progrès minnu kɛra a y'olu yira misalila progrès minnu ni u b'u k'u apaisanter o kan sisan o ye loi électorale min ni o projet de loi votera hakili la ale sera CNT la nin waati in na ensuite u b'u apaisanter yɔrɔ wɛrɛ min kan o ye k'a fɔ fichier électoral olu révision daminɛna ani enrôlement des nouveaux électeurs donc olu argument ninnu de olu bolo nin waati in na ani ka fara insécurité yɔrɔ kan donc o argument ninnu de bɛ ka fɔ u fɛ pour que jamana chef d'état ninnu bɛ se ka sɔn u ka fɔli ma cogo min na on espère que u bɛna sɔn u ka fɔli minnu fɔra sisan u bɛna kɛ sababu ye k'u la convaincre sommet min bɛna kɛ sini peut-être o ka kɛ sommet ye min bɛna a to u bɛna sɔn walima u ka sanction ko minnu bɛ yen nɔ u ka olu nɔgɔya parce que ni an bɛ ka continuer ka taa sanction na a kana kɛ médicament ye médicament min yɛrɛ bɛ banabagatɔ faga ka faga k'a sɔrɔ bon k'a faga min ka jugu banabagatɔ ma ka tɛmɛ n'i ye banabagatɔ yɛrɛ to a dama parce que ni i nana fɔ k'i bɛ sanction tɔ durci Mali kan nin wagati in na an dun b'a dɔn gɛlɛya minnu bɛ yen nɔ insécurité ani économie yɛrɛ bɛ cogo minnu na n'i nana k'a fɔ k'i bɛ sanction durci cogo dɔ la a bɛna kɛ problème wɛrɛ ye jamana ma. ne fɛ ka min fara kan Isa i b'a dɔn an y'a fɔ sisan ko
mo de be anw nyama munu be ka jamana mara sikata jamana de mu se ko kuma chama fo parce qu'il faut pas que mo ka fo ko c'est le peuple qui dit. L'expression du peuple là c'est dans les urnes. Ni peuple y vote ni peuple be puma kanga ke kalatade. Exactement. Abu se ka faudront les forces vives. Hal wala bete kana. Les forces vives là c'est les politiciens, c'est les syndicats, les ceci, les cela, les ou bededo ou se ka sigi ka fendo fo mo peut-être moi ni assise nous kera c'est ça. Là où je peux me retrouver, oui, si les journalistes sont représentés dans la maison de la presse, ou bien que Fendo est refondé, mais quand même, c'est mes représentants. Mais ni moi, il y a des groupements forts aujourd'hui. Parce que l'unanimité, mais Fendo Beno, tu ne peux pas aller sans ça. Donc aujourd'hui, je me fais un chamon faux, mais c'est aux dirigeants de dire à Tiseka Kétien. C'est pour là. C'est là où nos dirigeants, nos gouvernants là, où nous devons diriger là. Sorry, tu sais que son odemao. Abla Diop mais ma question flana est répondue. Comment le gouvernement avec des là et que le gouvernement soutient Bagao, Mounouba, c'est vraiment donc, au lieu de boulevard la pole de CDA ou Macron de bien fait. Est-ce que on est gouvernement est conglé la le gouvernement n'a qu'à soutien est conglé la non, non, de fois, je pense que nous est rebondant. Parce que ni est Kounouye, que la dernière fois, tu sens qu'il y a d'abord une différence dans la. La Digina Kounou, le boulevard là, il est au Kumal. Ah, on est comme Bodema. Yerewolo, sur appel de Yerewolo, debout sur les remparts. Parce que Nanyana, moi, fait que fin chou. Amana Ketchou, tu connais quel est Yerewolo de Banyamao. Do Beka Foruk, Mouere Beka Foruka. Mais, ou l'Uka Credo. Oui, follet. Mali, un chama Credo, mais c'est peut-être pas où l'ou fana tout yere dans ça, quoi. Maintenant, où l'ou boira mina, Kafoko, Abala Sedao, Kabo, Abala France. Les autorités ne sont pas dans ça. Ou tu sais que nous sommes au Yorolao. Mais obséqué à Gatou, c'est obséqué à l'autorité au Minama. Il s'est de là qu'à fois, on fait un flabéno. On a une transition demain aujourd'hui. Ou qu'a fait, ou qu'il a une fin flabé. Follow France Katakaboy, ou follow. Flana, Wagner Kana, Sabana, Sedao Uba, Ubo qui France. Ngo, autorité, tu sais qu'au chique. Ça fait combien d'états on est là, ou Mosekake? Donc, nous manque, les gens qui les soutiennent là, plus on avance, plus ou l'oubou bla, quoi. Parce que, ou be minini. Ou bien que soutien mouikama au tekake. Transition n'a pas soutien au tekake avec les. Wakati mais Abla Job pour le bol là, car délicat voilà ça néga au kunkan yokon solo. Wakati que transition n'a soutien au boulevard de l'indépendance là quoi à bas la CDAO. Bon et comment Soninga Eko Kumajabi. Rapidement, j'aimerais réagir sur ABC attends, inclusivité c'est la son, mais il y a des gens, on peut pas aller sans. Personne n'est indispensable, il faut qu'on soit très clair. Parce qu'aller nous citer, au lieu que aux affaires, il y a juste quelques mois. Donc, personne n'est indispensable. Maintenant, pas le mieux, non, du fond, c'est impossible. C'est impossible. Cette position, c'est-à-dire que je la maintiens. C'est impossible. Même Dieu ne fait pas l'unanimité. C'est-à-dire qu'il est temps que nos autorités s'assument. Soit, changement Mifora, ils sont prêts à aller dans ça, soit ils veulent que, en posture là. Maintenant, c'est-à-dire que tout barbarie, et puis il a parlé. La communauté internationale de fois, tant que ni politique, crise politique m'a résolu, faut être résolu. D'accord, crise politique c'est résolu. Parce que, Oulika Djom Kara Doreka Fanga Bina, ou Tidjana Fouga Djeouli. Faut qu'on soit très clair. Non, ça c'est impossible. Ou Doreka Fanga Bina. Mounou Fanga Bina, ou Tidjana. C'est clair là. Maintenant, comment ou Tidjana? Ah, ou le mais Ibeka May, non, mais à Kuntolu Bolo, n'a fera ou le cas Jason May. On le cas Joma que le cas fait Boka bien, ou le cas Fanga Boka bien. Maintenant, Agila Mouya Boka bien, moi, Agila de Bola Malikula. Mais on lui sera, nous le commencer à Ibeka Boka bien, ça sur le Bogo Yerino. Ou bien, donc il faut qu'on soit très clair. Ou bien Ibaka ou bien la vie est un choix. Quand tu fais un choix, tu t'assumes. Point barre. Maintenant, personne n'est indispensable. Il parle là, il parle de ceci, il parle de cela. Moi, je pense qu'on... Mais avec Achade. Non, moi, je... Non. Personne n'est indispensable dans ce... Mais M5 de ma frère, résolution de Mali engagé. Net M5 Kokono et Obi. Avec un Kaba, depuis 2012 avec Gelakono. Et 2012 à maintenant, Malion Dessara Kassilika, comment Kabé Malikola, c'est ce que tu dis. Comment voulez-vous que nous sortions de cette crise? Entre-temps, ce sont nos parents, des innocents qui sont en train de mourir. Il y a une introduction là. Des gens, pour la plupart, où t'as les ministres de Toronto. On s'y glisse bien, non, Alsa, c'est-à-dire Jankaï, Poulkaï, c'est-à-dire Brahmakaï. Maintenant, même pour Amifo, c'est-à-dire Kanika Yinala.
transition n'a ka dɛmɛbagaw. Transition n'a ka dɛmɛbagaw. Non, transition n'a dɛmɛbagaw sɔrɔ ni position na o. C'est-à-dire que yɛrɛwolo debout sur les remparts. Olu ka ligne ma fɛlen. Olu y'a yira. U tɛ Faransi fɛ. U tɛ Faransi fɛ. CEDEAO fɛ. Olu yira mɛnna o. Maintenant bi olu bolo peut-être que an ye autorité dɔw de sɔrɔ ni ninnu bɛ a da la, c'est-à-dire que CEDEAO Faransi tagali da la. Hali ni o tɛ dɔw fɛla ko ye, hali ni o tɛ dɔw hakilila ko ye, ninnu kɔni bɛ CEDEAO tagali ou bien Faransi ka taga bɔ yen, u b'o da la. Parce que hali ka da Choguel taara déclaration minnu kɛ ONU voilà. Maintenant an ka ninnu jukɔrɔma tintin ka ninnu dɛmɛ peut-être an bɛ ka min ɲini o bɛ sɔrɔ. Maintenant ABC bɛ ka kuma fɔ, moi je suis pas d'accord avec ABC. C'est-à-dire que Faransi, quand tu parles du peuple français bɛ bɔ ka kuma dɔ fɔ, mais autorité française t'o fɔ fo ka diɲɛ wolo, hali n'a sɔrɔ u fɛla ko dɔn. Voilà, donc il faut faire la part des choses. Nous ne sommes pas dans un jeu d'enfant où, c'est-à-dire que soutien b'a fait, autorité est bɔ ka fɔ tan. Parce que ça fait plusieurs fois que ABC il se prononce comme ça. Moi, ne dabali bɛ ban parce que ne tɛ se ka faamu et non jamana ɲɛmɔgɔ kuma cogo de b'olu la. A bɛ fɔ o ma la diplomatie. Maintenant kɔnɔna na jamanadenw an mago tɛ diplomatie la. An bɛ kuma fɔ min b'a kun n'a ka ca an b'o de fɔ o ka diya ye o kana diya ye o y'i kungo ye mais minnu b'a ɲɛma olu bɛ taa la clé u ɲɛmɔgɔ damaw ni ɲɔgɔn cɛ mais position bɛ yira dans les coulisses. mɔgɔ caman ka jateminɛ ye k'a fɔ ko ni mobilisation nasuguyaw tɛ kɛ Musa Sayon Kamara n'o y'a sɔrɔ jamana ɲɛmɔgɔ ka coup de pouce t'a la an dun ɲɛ b'a la min bɛ fɔ sanfɛ ani min bɛ fɔ duguma a bɛ i b'a fɔ ko u kuntilennaw tɛ kelen ye. Oui, yanni k'i ka o ɲininkali jaabi n bɛ fɛ ka rebondir un peu assise nationale kan parce que assise nationale minnu bɛ na dayɛlɛ bi yakila o dayɛlɛ n'u yɛrɛ bɛ sen phase communale bɛ sen na effectivement inclusivité y'a manqué kosɛbɛ parce que n'i y'a jateminɛ mɔgɔ caman bɛ k'a fɔ k'u tɛ ka taa mais n'i y'a fɔ k'i bɛ comparaison kɛ i b'a ye mɔgɔ min bɛ taa o de ka ca minnu ko k'o tɛ taa kan parce que parti politiques la minnu tɛ taa n'i ye a kumabaw ta u man ca kosɛbɛ mais ni o t'a bali k'a fɔ ko laɲini ka kɛ k'olu fana ka sɔrɔ a la. Cadre d'échange ko k'olu ye 70 partis. Non, dont les RPM, l'ASMA, CRP, l'IDD. Oui, mais Kadri disait même qu'ils sont prêts ou bien plus de 80 partis politiques au Tumbofo. Mais 80 partis politiques sur plus de 200 partis politiques au fana ka jateminɛ. Donc effectivement dɔgɔya ta bali ko u da kana do jamana ko la. U da kan ka do a la. Parce que approche de bɛ ka u bali. Approche min bɛ gouvernement bolo ani approche min bɛ olu bolo u tɛ ɲɔgɔn faamu parce que ninnu bɛ ka position dɔ défend o ye gouvernement ka o ligne tɛ gouvernement bolo parce que olu k'u ka délai respecté o tɛ gouvernement ka ligne kɔnɔ nin waati in na gouvernement ka inclusivité ye n'i y'a jateminɛ u ka kow kɛcogo la ka mɔgɔw wele ka kuma ɲɛfɔ ɲɛna mais e ye min fɔ hali n'a m'o ta an kɔni y'i lamɛn donc c'est comme si o y'olu ka inclusivité tacogo ye. fana na o kan. K'a kɛ an ye aw lamɛn dɔrɔn hali n'an m'aw ta ta. Oui, a kun bɛ se ka faamu ni a y'a sɔrɔ parti politique ma gansan don parce que parti politique gansanw tɛ cadeau kɛ ɲɔgɔn ye. Choguel walima les partis du M5 FSD kɔrɔ olu mɔgɔw ma sɔn ka taa denni na ni fɛnɛ majorité mɔgɔ ninnu ex majorité mɔgɔ minnu bɛ yen nɔ bi n'olu ko k'olu tɛ taa olu de fana ye organiser donc ni olu fana ko k'u tɛ taa dɔn ninnu ta la on peut comprendre ça mais yɔrɔ min na ni o bɛ se ka kɛ problème ye o ye k'a fɔ les mouvements signataires k'olu tɛna don a kɔnɔna na ni olu tɛna don a kɔnɔna na o ye problème ba de ye. Olu ta yɛrɛ cas particulier parce que olu ka mɔgɔw bɛ gouvernement kɔnɔ. Oui, voilà, c'est certainement au base in de kama peut-être gouvernement ma sɔn ka discussion ba kɛ ni olu ye parce que dans l'entendement du gouvernement certainement n'i bɛ gouvernement kɔnɔ gouvernement bɛ fɛn min kɛ c'est comme si e de bɛ k'o kɛ donc voilà donc c'est certainement au mésentente de b'u ni ɲɔgɔn cɛ j'espère que u bɛ olu fɛn ninnu gérer peut-être yanni phase nationale tɛ donc ka b'o kɔnɔ ka na CEDEAO fɛnkɛ kɔnɔna na toujours et ne ka faamuyali la k'a fɔ ko autorités bɛ ka ton baisser non ne t'a a faamuya o cogo la ne bɛ se k'a fɔ k'u ye approche falen parce que n'i y'a jateminɛ hali bi minnu bɛ yan nɔ n'olu bɛ kuma u ka position ça reste toujours la même chose mais Ablaye Diop o fana ka rôle ye diplomatie de donc diplomatie kɔnɔ kuma dɔw bɛ yen o tɛ se k'o fɔ o bɛ se ka yala yala ka kuma mɔgɔw fɛ là je comprends ça
maintenant mi au cas soutien nous le ka jigin alsa rue konnana je comprends ça aussi parce que principe démocratique ou de do alni ayasro ni ka mo be no ko avec négociation ke e be continuer ka pression maintenir parce que ni yo jo a se ka ke sababu yo ba ye ka fo mo to ko ni mo ti ko ikma kanti la main. Ça c'est le principe démocratique. Démocratie rebe so oma. Démocratie tamashien gelendo e jamala boy kaira ka boko jama benko alni asro ibita discussion na soit obi soutenir soit obi contrôle obi démocratie. Ba di ma sasori Ibrahim Diallo. Aketo m'a fait anga kuma do la clé parce que jusqu'à présent pas la clé. Ablaye Diop te délit la de kaba. Oh sori o hakilai. Il faut que anka kuma info aka fam. Dogo Kamara ayaye ka fo sanga inkono bara demado besina Ablaye Diop be kato o de nyafo o comme ibise ka jete soni siko ka comme des avancées présentement transition be ka meke ada sera enrôlement ma mebe ka ke abe sena o abe ka ke ada sera fichier électoralement révision monu be sena ada sera fene ka fo ko ni loi électorale trami tracienté là olu be avancé de je crois que IBC Kassi Bontiga qu'on a Ablaye Diop avec Kataka ou Dignafo. Délité de Kaba. Le peuple et la transition malienne. C'est-à-dire, Anya assumé il y a longtemps. Assumé lui au Koroy Kradjumé. Depuis, c'est là où Kassoumé ni sanction bina qu'on a là. Mali transition de premier ministre ka Yamaria Kati. Transition n'a pas soutien au Kungla Tekele, Anga Dofo là. Aïe, faut dans Frafou tourner au Tchekaba. Non. Kuntlina ou bien dirait debout sur les remparts. Donc maintenant on a ou yemie kaba oye kafo nie malita kiri numbe kanga na follow traki ni rapport du vérificateur général ka rapport be unola o te katabala et transition na transition o tabala oye ira wulo ka la ni doye ni be ka kebi afra ko insécurité be ka tia malikono aujourd'hui prenons Bamako alni do ta fait ko o tiado Bamako donc maintenant on est là. De jour comme de nuit, il y a des braquages, des attaques. D'abord là. Belebele. Oye Bamako kaba. Nous te mena kaboy. O te Bamako de maïdem malikono bi. Anya ye kafo. Non, mena le sakaba. Ngo bispa ni demande mbona faka songo. Oni dugu kele nu. Ani kandu. Kan kono sorasi jolu fakara. Dugu do ma chika bok malikati kampeu. Mais nyono mara problème de. Mba fe kami fo ina kaba. Sambisa ba jamana mi chena. Ni mo nana kalo woro kono. Eche mi kera anga sabalisa mi be ka ke ka ba ka kuma bla oui non ibe hageto ay mali de non ne be ka mi fo mi be ka ke bi mo be ka sa non ça c'est déjà non on dit les malais ça veut dire il y a pas de différence entre malais qui est malais moi je suis malien nous be ka sa a Bajangara c'est le malais comme non aujourd'hui bébé non c'est des Maliens comme moi, ce sont mes frères, ce sont mes sœurs. Non, c'est des Maliens. Tout le monde sait en unanimité, ni Mali la Djebi Kaba. Attaquez mon nom, Kate. D'où est Maman au flabella, ABC, Iklala, ABC, ABC, je n'ai pas fini. Je pense que c'est un peu grave. Ni civil ta, que militaire ta. Ni do kangasa, je pense que ça doit être le militaire. Même si il te do sarasiya la pour que kata ça. Moi, bah, faut que ça da soute ka attaquer ou te ka faga ko civil. Ça, c'est encore plus grave. Ibeka genda ni de kamao. C'est toi qui défendais Ibeka ici. C'est toi qui défendais. Sabali, nakla la mepa di ma ifina bika non, en tout cas débat qui a Beba don Ibeka Tumbeke Minke, nous on dénonce ça. Moi je suis pas en train de défendre Ibeka. Et de Tumbeka faut l'armée monter en puissance. Adonata Borata. C'est le même problème qui continue. Militaire Mounoube non, c'est le même système qui continue. Faut y changer. Problème est yenode. Ni Ibeka Gena, Namoseka, Nyanabo, c'est aussi un échec. Ouais, follet. Flana et Jumé, coup d'état qui est Burkina Faso contre Blaise. On a pris des décisions pour mettre les partis de Blaise de côté. Pourquoi les militaires ne s'assument pas? Ou y a coup d'état que Oumoseka Achimere. Hal constitution ou ma suspendue, nous tout yoke, nous kumachideke. C'est les mêmes démocrates là. Les gens du M5 ou coup d'état.
révolution populaire parce qu'ils ont voulu masquer le coup d'état. Mais après, c'est un coup d'état. C'était un coup d'état en 2020. Donc, Guilherme Yoromimbi, Assimi ne peut plus suspendre la constitution parce qu'on a une charte au fond avec violée. Banda ou Minona Odekama parce que Banda a violé la charte, mais aujourd'hui la charte est violée. Comme une demoiselle au bord de la route, ni fin ça c'est quelque chose qu'il faut rectifier. Il veut qu'à tout le monde charia sur ce choumi. Nous nous beko kokilende que c'est toi qui les soutenais ici. Banda on a tiré soutenu. Nous nous faisons bien tu les as soutenus. Donc il faut accepter que ni fil là, il file là. En bas fait akanye ou comme on faragnon en cas. Je pense que c'est encore possible. Mais attaquer dans so il là makadra me bonne papa. Il y a comment 600 personnes ne réagissent. Bon, je voudrais qu'on me laisse terminer aussi. Tu as 30 secondes. Tu as 30 secondes. Non, Païta, même pas dit non, je suis pas d'accord. Je suis pas d'accord. Tu as 30 secondes. On ne va pas me perturber. Tu as soutenu Ibeka, tu as soutenu Bandaou. Non, Kaba, n'est Mali de soutenir. Moi, mon problème, c'est le Mali. Nimi Kira Wakati Mina. Anka ke horon ko fo o kala kali mimbe mbi la kana bunda kunka beba don bi ambe ka avancer armée peut ka avancer minon be ka so basi be kana mali pon chamana mais ni minaw nana ni kaba ne mo ta fe kaba gelen se ka ban mo sambi sa wa de kara ka jamana nti sambi sa politicien yanga armée mina aya u ya be fere kaba u ya be jeni mina tambulo keleke mina tambulo keleke avion tambulo am se ka keleke jodi Milan beka soro sorosu beka formé kan kono fo e janga sabali bonsa aywa amita nyefe ambaye ka fo dogo ku ngono kuna fo ni ba fene o ye ka fo Umar Mariko kungam pumado ni o bora bololo sanfe ayira ka fo kuma kan do yera bololo sanfe kerengene ala WhatsApp sanfe do yala na Facebook sanfe kuma kan mi namni Umar Mariko kuma kan bolondo kiri kera dogo ku yere kono kiri ayira ka fo ko mandat de dépôt obeda Umar Mariko ani Buba Fane ni Bouakar Soumaoro Buba Fane ani Bouakar Kamara ko mandat de dépôt daruka wa kiri blalendo ka fo le 15 février 2022 kiri blalendo ko makono Moussa Sayo Kamara eye ni ko ye tugo de ka analyse kun fola e jumeye ni ko inga ni ko ingo ni agelera doni parce que ndingo ko agelera ambe jamana min kono bela jelen kanga seki haklan fo na maseni nyanganta men ni jugu de fena ngara menale maintenant Omar Marko audio min be fola ka fo ko o ye Omar Marko tay ni ye à la main i b'a ye ka fɔ fɛnw b'a kɔnɔ minnu fɛnɛ tɛ bɛn hali an ka hadamadenya yɛrɛ kɔnɔna na parce que mɔgɔ ni i bɛ niveau dɔ la kuma dɔ bɛ yen i man kan ka se k'olu o man kan ka bɔ i da hali ni a y'a sɔrɔ i ni mɔgɔ bɛ baro dɔrɔn na donc ka mɔgɔw rappeler dɔrɔn audio fɔlɔ dɔ bɔra min kɔnɔna na u b'a fɔ a bɛ fɔ ko Sogɛl de ka ko Sogɛl ka kumakan don ale ye mouvement démocratique mɔgɔw tan kosɛbɛ o vidéo o kuma kɔnɔna na a ye fɛn caman caman fɔra kɔnɔna na hali ni y'a sɔrɔ an tɛ ale audio in kɔni dati kelen dɔn mais a bɔlen don a fɛ k'a fɔ a kɛra avant a ka kɛ premier ministre donc ale ka tɔla ka réagir o kan an ye vidéo min voix min mɛn ni a bɛ fɔ ko y'ale ta ye ale fɛnɛ ye nin de kɛ a ka kuma la donc o tɛ bɛn o kɔnnen don bi an ka sariyaw kɔnɔna na sariya min bɛ yen n'u b'a fɔ ma ko loi portant sur la répression de la cybercriminalité o b'a kɔn kosɛbɛ parce que n'a a passera système informatique fɛ c'est-à-dire réseaux sociaux fɛ alors que ale ta in a bɔra o de fɛ donc u y'a minɛ o kɔni y'a minɛ ka bila garde à vue la ka tila ka entendu kɔfɛ a bilara sous mandat de dépôt maintenant ne bɛ se ka min fɔ nin wagati in na a kɔni datugunen don mais certainement wagati nataw kɔnɔna na n'a ka avocat ye demande de mise en liberté kɛ o bɛ se ka sɔrɔ mais ni a fɔra ko k'a juger a ɲɛ kan il risque gros parce que mais est-ce que Omar Marko fana tɛ victime ye ni mɔgɔ ka kumakan taara k'a bila bɔlɔlɔ sanfɛ n'a ma ɲɛ k'a fɔ ko Omar Sogɛl ma taa kogoba naani ni ɲɔgɔn cɛ est-ce que Omar fana kan ka taa kogoba naani non o de la a ka mɔgɔw ani parti wɛrɛw bɛ ka mankan kɛ k'a fɔ entre guillemets ko justice instrumentalisé len don parce que mun na
et ni dɔ ye kuma dɔ fɔ ale ta kɛra en réaction de mɔgɔ wɛrɛ ta donc ni minɛli kan ka kɛ normalement u bɛɛ kan ka minɛ donc ni dɔ minɛna ka dɔ to i b'a ye fan dɔw mɔgɔ bɛ ɲugun u yɛrɛ la donc ni ko il risque gros o ye jumɛn ye ni jugement ko k'a kɛ en fonction de la loi portant sur la cybercriminalité i b'a ye Umaru Mariko il risque d'avoir 6 mois à 2 ans de prison. A bɛ se ka amende bɛ se ka fara ka daminɛ 1 million na ka taa fɔ 10 millions na soit a bɛ se ka kɛ prison gansan ye soit a bɛ se ka kɛ warisara gansan ye ani minnu minɛna ni dɔw ta ye k'a fɔ ko olu de y'a publier dɔw ta ye k'u y'a enregistré olu fana il risque gros parce que olu bɛ se ka u ka kaso bɛ se ka taa kalo 6 fo ka taa san 7 la selon les articles voilà les articles 54 ni ma fili 54 et 55 donc olu fana b'o o kaso kɛ ni sariya taara o cogoya la ou bien alamani dɔ bɛ bi u kan ka daminɛ 500,000 la ka taa fɔ 10 millions na donc o de b'o u kan nin wagati in na. Bon ni affaire in na bon ne tɛ démocratie danger la ni yɔrɔ la cogo di parce que Kamara ye kuma min fɔ sisan Choguel ka kuma Choguel ma mɔgɔ nɛni o il a donné son avis et cette position mois de mars passé pour les 30 ans de la démocratie ne Choguel interviewé c'est-à-dire que sa position par rapport au mouvement démocratique n'a pas changé. Il a toujours assumé. Ça à la vidéo là, il n'a pas insulté quelqu'un. Ou bien audio Mimbora ko ale do ama mogo mais mogo ka constitution violée ka so de constitution est des afro comme mars 91 révolution de comme ka so que mogo ni bon no do ni ça et aux victimes sara mukama pour amener le changement. Oui. Et améliorer les conditions d'études. Au flakama, mouvement démocratique, moye, objectif bas flamini, nyado, c'est-à-dire que martyr ou mémoire respecté li. Adaye ou sara kumikama ko kumbato. Au mouvement démocratique, moyo kum flaire de tien flo pour le kono. Qu'on soit clair, ni mo floyer et martyr ou comme mémoire violée. C'est-à-dire que le mouvement démocratique, moi, c'est qui se réclame aujourd'hui du mouvement démocratique, on nous fera des violés parce que, où sera koumi comme on m'a combattu. École T. Mais, où sera yelema mikama yelema T. Akera Kajamana ke, dobe kare forani babi, kare forani non mais, il a donné son point de vue. Et donc, on le défera, on le démafera. Mais c'est de mettre en cause l'histoire du Mali. Non, quelle histoire du Mali? Mi semena kajirila. Ode semana o jaru ye semena ko ye ko de semena kajirila ode chewa c'est peut-être qu'elle fait naka chedu akuna nyinga ke non ne ka fait ode anga boko non mais le problème c'est que Omar Margo en réaction à une ke donc amena ode là na soro Choguel ta photo la une ke ni fina ta photo la une ke en ce moment ou flabe memine mais Choguel ya agila di nafo ameka agila di chukomna o agila ni ameka agila di ni be réaction ke ibi agila de di ki carrément iten nenike o ni nenike aboran ta kono abdula cadre wala mais est-ce que victime fenêtre n'a ka kuma kan taraka na kololo sa o bi se ka ke mais à partir du moment où ya nenike atmena c'est dit que fait tado fait netif donc au début donner changer donc parce que al sisa niya kala iba me donc ça veut dire que na tara netik andron ana sur Afrika salon kono donc ma benya kaleba na be kura ya donc o ya fait maintenant ne bolo ni beko kama parce que mo ko kata ko takabo mina min kono kata bla mina wore min kono Omar Mariko c'est dit que niata ali janam mu ya mine kata tribunal là la plupart des jeunes magistrats la plupart des jeunes gendarmes Omar Mariko idole de donc ni fora ni alema fo et la moindre des choses c'était de commencer à présenter Premier ministre là qui est présenté publiquement. Malotolo, il y a fait ni voilà. Ama beneda mnekmanga fo donc qu'il y a fait ni obé badimbo ko fangala. Maintenant, nous va no fait. La question que je me pose, est-ce que vous faire Omar Moroba fangala kasola? Parce que ni aflila de mais tu nya e bololo ka ko sadi mo be ya fa de voilà,
ndagila kuin kwanga damne yeni ubuka ta kuin blataga blam nom nom kono kake c'est mouvement démocratique c'est contre Choguel mouvement démocratique contre Moussa adonta bota anga bo pe kono parce que au manipulation nous a te passé ala expliquer ou quoi yafa nini anga teme abana Nous n'avons pas de mouvement démocratique qui a mis à Donta Bota. Mouvement démocratique a bilan conséquences. Alors, non, je suis d'accord avec Paintao. Là où à Foroko, Mariko Kanga Yafadeli. Mais ça n'arrête pas la justice. Parce qu'il faut pas gagner. Il y a une dose de politique là-dedans. Si là. Parce que Mariko, c'est vrai, avec Kumamoufo, au Kuma Manganga Boada. Mais est-ce que ça vaut le coup d'aller l'enfermer? Mariko te bolou. Parce que mandat de dépôt, il y a mandat de dépôt d'amour quand moi même boli. Ça dépend de l'intime conviction du juge. Non, c'est-à-dire que, il faut le mieux du meilleur. Le juge est libre. Le juge est libre. Kablakata ou bien Kablakasola. Non, bon, non, et puis mais ni Fernando, mi te boli. Mais au temps est-ce que le juge a guillé wa? C'est ça le problème. Mais non, moi a guillé. C'est pas problème. C'est une question de droit. C'est dans le droit. Intime conviction. Les juges font des choses, ils ne sont même pas convaincus avec ça. Il ne faut pas gagner. L'autre jour, la Moussa Marama problème sera. On l'a mis sous contrôle judiciaire. Pourquoi ou toquer pour Mariko? Moi, si je suis journaliste, il y a un journaliste Mariko Bomola. Moi, je le soutiens. J'ai sa solidarité. Mais avec comment je ne le soutiens pas dans ça. Moi-même, je dénonce que des gens ainsi. Même au cas 1, avocat Oumar Mariko a expliqué. Il a expliqué il a même présenté ses excuses. Au cas 1. Donc, mais je comprends. Maître Mariam Diawara. Je comprends seulement que des gens comme Mariko, il dérange un peu. Pourtant, Mariko était globalement contre la transition. Quand date foi là. Mais je sais quand même qu'il y a la transition de Margot Datgoua. Mais il faut ça. Qui gère? La justice. Mais c'est la justice qui s'est saisie du dossier quand même. Mais Ngo, ça c'est la forme qu'on nous donne. Moi, je dis que vous savez que Mariko interpellé. Parce que c'est la façon de l'interpeller, c'est bien. Parce qu'ils sont passés par la forme normale où Mata enlevé ni rien. Mais Néo de Fongo, Mariko, on n'avait pas besoin de le mettre là où il est aujourd'hui pour ce qu'il a tenu. À quel jugement, il n'y a que quel jour vous pouvez le faire. Même Issa Kaoudjim, c'était pas la forme quoi. Vous pouvez le laisser le jour de son jugement. Kaoudjim Aboleo, Amana Kirido. Mariko peut faire la même chose. Moi, c'est ce que moi je pense. Je ne suis pas un juge, mais le juge qu'il a fait là, c'est ce que j'ai dit. C'est une intime conviction. Mais ça, mandat de dépôt, tu sais, Alpha Condé a arrêté tous ses opposants. Il faut que Fendo Beno, comme mandat de dépôt là, les magistrats doivent vraiment revoir ça. Moi, je change avec les magistrats. Mais on ne va pas dévoiler leurs confidences ici. Koro Ben a c'est que Nyanaboka so, faut que la justice peut juger. Voilà. Oumar Mariko. Kaba, comment il me vocal fla de nofe? Vocal follow. Oui, Choguel Choguel est là. Ango Kumatoi. Choguel ne peut pas dire que c'est lui. Il n'a qu'à dire que c'est lui. Non, mais ABC. Il n'a qu'à dire que c'est lui. Non. Voix mini Choguel, voix bolé. Voix mini Choguel, voix bolé. Choguel que vocal qu'on fait. Tu lui arrêtes le micro. Il y a des choses qu'il a dit dans son vocal, il va pas te dire ça. Écoutez, Ama, tout est clair. Non. Il n'a qu'à dire. Je reviens pour rectifier, effectivement. Vocal fla kunganko kuma de do. Vocal follow anyemina me a kumaka ni Choguel kumaka bolendo. Oui, clé. Flanant. Non, flanant. Oui, mi, oui, Oumar Mariko ka vocalier, ani Kamara, no ya ka journaliste doye, ou be kumala, mais ni jatimeneka la, il va y ka fo WhatsApp kumakando. Ça c'est vrai. Donc, c'est très important avec la mine fois. Échange téléphonique, voilà. Échange sur WhatsApp de dos. Sur WhatsApp de dos. Donc, Oumar Mariko, nous n'inquiétons peut-être al ni noninte ka kumakan do de jabi kumakan ni o ma fo vocal folo no mini Choguel kumakan bolin Choguel aussi a fait des révélations franchement des accusations graves quand même. Voilà, donc ni ye jatemeleke o kumakan o ni o fen kuma nu nya folla. La justice aussi doit revoir ce côté-là. Non, menale ABC ma son ye romina. Justice de transition kabarade, justice bakabarade là. Et vous faites non. C'est aujourd'hui que tu dis ça. Non, mais j'ai toujours dit ça. Nous savons tous que le principe de la démocratie, il y a l'indépendance de la magistrature. Au mandat Menabiou, Mime Kake Bi, Agno de Fort depuis Wakati Jantemeno, Kelemi Nambe Kake Bi,
en cas sariya tigilamɔgɔw to yen u k'u ka baara kɛ en toute indépendance. Donc toujours an b'o kɔnɔna de la ka ban. Donc maintenant le fait d'interpeller Oumar Mariko, c'est pas Choguel qui a porté plainte contre lui, hein. La personne même qui a choisi ça là, il y a qu'à s'y blouer. Parce que ni est jateminɛ kɛ la, ale yɛrɛ nin bɛɛ dabɔ kun tɛ Oumar Mariko ye o, a dabɔ kun ye ka mangoya ta ka tɔgɔcɛ ta ka sin Choguel yɛrɛ de ma. O de kun ye mɔgɔ min y'a bila bɔlɔlɔ kan. A bisigiyalen don ko Buba Fane de y'a bila bɔlɔlɔ kan. Bon, pour le moment, justice kɔnɔma, voilà, an bɛ se k'a kɛ bisigiyali yɔrɔ ye, et c'est pourquoi sɛgɛsɛgɛliw bɛ sen na, Buba Fane welela, ale fana bɛ bolola sanga in kɔnɔ. Kaba, mais moi, il faut être quand même précis, hein. Justice tɛ transition ka baara la, u b'u ka baara de la. Yamaruya min ni procureur n'a subiti n'a a y'a ka gendarme bila ka Oumar Mariko wele, o y'a ka baara de o, a ka kan ka kɛ tantôt fɛnɛ. Donc a b'a ka baara de la. Mais là, voilà, est-ce que Oumar Mariko kun tɛ se ka taa so yan'a ka kiri dun? Justement, o bɛ, ça dépend de l'appréciation du juge a y'a fɔ. Mais yɔrɔ min na ma min faamu, une faute avouée est à moitié pardonnée. Maître Mariam Diawara, Oumar Mariko ka avocat, a y'a fɔ yɔrɔ yɛrɛ la o. Gendarme bɛ ka ɲininkali kɛ wagati min na, il a reconnu k'a fɔ peut-être ni nin don ale ma dabɔ nin kama, a ye explication di. Et en plus de l'explication, a tilara ka excuse présenter à la. Maître Mariam y'o fɔ. Maître Mariam y'o fɔ. A bɔlen ɲininkali min tɛnkura a la. Donc n'i y'o jateminɛ, Oumar Mariko aujourd'hui c'est un homme politique, Mali bɛɛ bi, bɛɛ bɛ Oumar Mariko dɔn. Donc a tun bɛ se ka lamɛn ka bila ka kiri don bila ka bila a bolo kan. Ali Maître Mariam, il avait demandé ni a bɛ se ka bila u ka bolo kan. Donc c'est vrai que yani kiri ne b'a kalama k'a fɔ ko Oumar Mariko tun bɛ hôpital du Mali la furakɛli la sincèrement. Ne yɛrɛ ni Sogoba ye Oumar Mariko wele, kuma ka réagi par rapport à Choguel ka kumakan a ko k'a man kɛnɛ, banaba bɛ a kan, Oumar Mariko man kɛnɛ. Sincèrement. Bon, an bɛ taa ɲɛfɛ. Affaire Bakari Togola an y'a ye k'a fɔ dɔgɔkun in kɔnɔ o fana kun ka kuma cayara ka sababu kɛ kiri kun kɛra novembre kalo tile 29 kiri y'a yira k'a fɔ ko Bakari Togola n'a jɛɲɔgɔnw jabajɛlen k'u ka taa so ko foyi t'u kɔ nka kiri ministre ko k'ale ma jɛ ni o ye Payitaw. Bon, ne yɛrɛ kɛlen ka kiri jaabi mɛn ne dabali banna parce que y'a fɔra ko on parle de 9 milliards. 9 milliards, milliards kɔnɔntɔn. Bon, à la barre Bakari Togola ka kuma c'est comme c'est un aveu à la limite. Makala, Moko Kalano, c'est comme si c'est un aveu. Bon, si au Péco fait, c'est au Djongala quoi. Voilà, c'est Djongala do quoi. Mais si au Péco fait justice Koko à ma fin que, mais il y a une gars, bon, Djong est fin que 600. 9 milliards quoi, donc, au titien, donc, ni, Bakatoula ma fin que, au gros fouille, mon chima fouille que, Beka Bra, Beka Tasso, Kasubonga Datou, Abana. Sincèrement, ça veut dire quoi? Est-ce que le ministre a un rôle économique? Oui, non, mais parce que. Non, tu sais, attends, Kaba, à me faire un faux, tu sais que ni, on l'a ma faux, pouvoir payer, gouvernement boulot, Adam. Ou tu descends fouille là. Charia, que, garde fou, bébé, ni on le mis dans le sur quoi. Ayo. Parce que n'y a dit quoi. Donc, personne, voilà, personne n'avait pas, Morochik m'a nié qu'à fond, qu'un jugement qu'il a, on dit que le juge est indépendant, mais qu'à fond, qu'un jugement qu'on fait, enquête de ce cas le juge est qu'un jugement quand. Ayo, sorry, Ibrahim Diallo. Très bien, Kaba. Cour d'assises, Minkera, spécial. Cour d'assises spécial, Minkera, ne Bakari Togola ni Mokotan, Kelena, Irala, Kafoko, ou note fouilla. Comment il y a, mais, mais ni se ka kɛ jamana jumɛn kɔnɔ vérificateur général des rapports kɛ sɛgɛsɛgɛli kɛra ka fɔ a bisigilen don miliyari 9 a yɛrɛ nana baara la jɔnko ala hali ni kuma ye ni tiɲɛ don mais tiɲɛ yɛrɛ la ne ma kɛ ma kalan donc même étant ayi an ka rectifier a ko kuma o kuma bɛ sen na k'ale t'a kalama k'ale kɔni kalannen tɛ mais jɔnko la Kaba n bɛ ka min fɔ kana fɔ cogoya la ten n bɛ ka min fɔ miliyari 9 o de tununen don Bakari Togola bɛɛ bolola wagati min na avant cette cour d'assises là a yɛrɛ y'a yira a ye fiɲɛbɔ di yan n pɛlen don ka mɔgɔ sara a kama o bɛɛ kɛra ka na k'a fɔ k'o bilara ten et ministre il est dans son rôle parce que bien avant qu'il ne soit ministre non mɛn'ale o bien qu'il ne soit ministre ale de
dossier Abado. Est-ce qu'on a ranking et il peut demander à la Cour suprême de pourvoir en cassation. Et c'est ça. Oui, juste avec Nianferina, ne sais pas mi faudra tiens à connaître verdict Beladjele surprend. Bon de toute façon. De toute façon à connaître ne surprend. Le ministre m'a fait. Le ministre m'a fait parce que était ce qu'on net ce qu'on famille aye mɔgɔ minɛ depuis wagati joli k'a don 19 mois k'a don kaso la k'a fɔ ko a nɔminɛlen don wariko dɔ la milliard de kuma bɛ k'a fɔ ka tila ka caution minɛ a la caution minɛ a la aw tila ka na jugement kɛ ka tila k'a fɔ ten k'o ma foyi kɛ bon jɔn ye dɔ kɛ sisan fo de tigi ka ɲini ni ale tɛ mɔgɔ wɛrɛ kan ka sɔrɔ ou bien maintenant juge ministre fɛnɛ à mon avis a b'a ka rôle la parce que ale fɛnɛ il doit contrôler parce que mun na a ye fɛn dɔ fɔ ka kuma kɔnɔna na sisan lui il connaît les dossiers. Avec dossier de aller de programme pôle économique. Voilà, avec dossier. Aller de presque en se ka fɔ ale de y'a minɛ. E bɛ se ka mɔgɔ minɛ i yɛrɛ ye mɔgɔ min ka dossier constitué i ye fɛn bɛɛ lajɛ k'a fɔ ko bi ko o ka bila ko o nɔ t'a la foyi mɔgɔ wɛrɛ foyi ma minɛ i ka o to ten ten n'o fana kɛra a bɛ fɔ k'a fɔ certainement e binna kan. Ayiwa a bɛ se. Isa il faut que les gens acceptent la justice. Hana teta ou Jimmy Serafe. C'est vrai, le ministre, il était procureur. Lui-même, il a perdu des procès. Même dans cette affaire-là. Dans beaucoup d'affaires, il a perdu des dossiers. Mais Minka Djougou aujourd'hui. Parce qu'avec ta sermi fait, c'est comme si avec un collègue nous de Bisiki. Et ça, c'est pas bon pour la justice. Il y a des problèmes aujourd'hui entre les magistrats. C'est un problème sérieux parce que ni critiquera ou critiquer l'endo. Ça n'a pas de procès où il y a mené pendant 7 ans. Est-ce que le jugement est le ministre a droit de se pouvoir en cassation. Salia Doumbia, Ani, Madame Sira Kante, Oluka, Gata, Ubolo Damana, Jamuga, Kanumaka Bado, Jigoran Para, Merila, Basaro, Aidara, Aleka Bezaïdo, Basaro, Ambe Folika, Alaka Nogake, Almami Sagata, ORTM kono ambe afo Ben Barek radio Bamaka afene Jamuga Kanumaka Baye ambe afo ka walimado aba entrepreneur aba yanfo seguka ofe ambe afo ka walimado ka folibadi Mohamed Karambe ma yanfo e Orange Mali la ambe afo ka walimado ka Kanumaka kelengel na bela jelenfo tonton Nyang katifuka la ambe folidi au kelengel na bela jelema ka folidi Kanumaka bela jelema au mana ke fa ofa amba bela jelenfo ka walimado ka danaya aw kambe sibiri were ma welele ogunye Ami Baba Cissé Moussa Sayo Kamara kabo indépendant la kabo renouveau la Bouakar Païta amba fo Bintou Napo ale bloc men nege krafe la radio fanfe Ousmane Togo le grand réalisateur de 7/7 ambe afo Draman Kone Dak Junior ale pembe résident ambe sibiri were ni jam ga kelen keneka wassalam renouveau